Ni comment dire non, on dirait que son droit beginning de chaque mois. On dirait beginning cadeau lui est quand quoi. Ameka kɛlɛ dɔ de kɛ pour que ka sira dayɛlɛ beginning ye a kana se ka dɛsɛ a ka taa n'a ka kɛlɛ a ka taa n'a ka baara ye mais minnu bɛna jɔnya sira yira la pour que a ka to o jɔnya kɔnɔ papa ni kalo kɔnɔ baga anw bɛ fɛ o de ka bɔ yen o dusukun in de ka bɔ yen k'a yira diɲɛ na ko beginning 125 € par mois pendant 15 ans. Comme les autres. Ni ni anw ka laɲini ye. E n'a yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ. Oh maintenant e n'a yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ 1500 € ye. Ne min ta ye fanga ye taa n'a ye kɛ. Mais non, il y a presque 30 millions. Ma foi, au calcul de 20 millions quoi. Ou bien 25 millions. Calcul gagne. Calcul gagne. Le calcul est bon. Le calcul est très bon. Alors 130 de côté, 130 € Kalola pendant 100 ans d'affilée. C'est-à-dire avec Kalo Fou, ne kun ye n da di dɔɔni ka da kan j'ai vu des messages partout caman ye n wele caman ye message ci ma Seka mala kɛra fama ye dɔw ko i tagara dɔw ko i bɛ dɔw ko i y'a bila m'a bila ka taa min ne yɛrɛ sa mun b'aw ɲɛkɔrɔ ala ka sini kɛnɛ bigini ko dabila dɔw ko dɔ fɔra ma ko de tigɛ foyi ma fɔ ma fɛn bɛ digɛ anw na bigini ko dabila na ala ka sini kɛnɛ d'a ma an bɛna sigi kɛnɛ kelen kan yan ayiwa o hali ni fɛn yɛrɛ fɔra ne ma n'a ye n tɔɔrɔ moi je vais régler ça hakili to la dɛ o danfɛn tɛ diɲɛ kɔnɔ ko min bɛ fɛn dɔ fɔ ne ma k'a bɛ digini la wa maa ɲinɛ o fɛ an fɛn fɛn bɛ ka ne lajɛ nin yɛrɛ la ala ka si bada o bɛɛ ala ka kɛnɛya bada o bɛɛ ma awɔ i m'a faamuya hali n'aw ye musokɔrɔbaw ye awɔ ala ka sa baden fara o siw kan tuguni bɛɛ bɛ ne dɔn o la quelle qu'en soit la valeur de la personne quelle qu'en soit la capacité de personne ne bɛ wele ka ci d'i ma n'a ma bɛn ma b'a f'i ye hali n'i kun bɛ kabakolo sɔrɔ et moi je vois pas ne ye bigini défend ko la ko mɔgɔ dɔ bɛ se k'a fɔ ko ne kana fɛn dɔ kɛ k'o bɛ kɛ dalu ye ne tɛ kuma non père o y'a ye n'a donna fortune kɔnɔ moi j'ai été clair depuis au début n ko n bɛna vacances la o y'a n'a tɔgɔ sɛbɛn ka testa c'est-à-dire n bɛna perdu dɔɔni donc n bɛna baara dabila waati min na ka fɛn bɛɛ jɔ waati min na n ko n'a ma ni 15 jours ma se ka n ka abandonné ka diɲɛ fɛn bɛɛ abandonné waati min na sisan n ko n bɛ se ka taa fo là maintenant n bɛna n ka fortune ta san ka a bɛ da wa comment tu vois moi j'ai été clair n'o fɔ a ɲɛ bɛ voisins na oui aw ma ye u ka cɛ jan cɛkɔrɔba y'a lafiya o ko o yi sen bɔ a la i y'a faamuya o bɛɛ bɛ ka taa dɔɔni-dɔɔni sara million kɛmɛ je vais donner 25 millions à Bigini. Ah, mais t'as dit oui, mais je sais que je vais largement dépasser ça. Largement. Ni m'a doublé, ni m'a doublé, là, ça va me tourner. Out de l'émole. N'y a pas un con. Oh, minimum 200 millions. On a que 200 millions minimum. C'est une idée où arrêter les nez donc quoi. On est tout à l'aise. Ka kɛlɛ k'a nɔfɛ ka dɔnkili da la. On est million de Bigini, ka kɛlɛ k'a nɔfɛ ka dɔnkili da la. C'est-à-dire mɔgɔ bɔra Bigini kɔ aw y'u défend ka kɛlɛ k'u kɔ ka dɔnkili da u la k'u ka vidéo tapoter ka aimer ka partager ka commenter aw y'o kɛ yan des artistes. N'i y'a décidé don min na ka fɛn bɛɛ dabila on est taara sɔrɔ ko ka compte la ko million kɛmɛ b'a kɔnɔ donc Bigini est condamné de aimer quelqu'un parce que la personne a été avec lui hier. Bigini est condamné de aimer quelqu'un parce que la personne était ala n'i y'a dɔn k'i bɛna a wari votre nɔgɔya ami ye hier. ko tɛ million 50 ta Mais la vous, ka vous di êtes Bigini libre ma ayiwa de n b'a ɲini fɛ participer ka di avec yan qui même si la personne était la maman de Bigini Bagaga. Tant qu'il y a Bigini Farala, aw droit de continuer n'a ye. Mais Bigini est condamné de rester avec. C'est-à-dire, même si ni mɔgɔ dɔ bɛna milliard. Ko ne san bɛna 200 millions de sɔrɔ Bigini kan ka diɲɛ o. dans peu de temps n bɛna baara jɔ n bɛna fɛn bɛɛ dabila dans quelques années je vais tout arrêter. On veut savoir, c'est-à-dire n bɛ fɛ k'a dɔn ne quoi. Aw bɛ ka basé sariya jumɛn de kan jamana in parce que waati ninnu na c'est-à-dire aw sigilen aw bolo dalen bɛ o mun de waati kan an bɛ fɛ ninnu k'a kɔnɔna la dɔn. wallahi billahi maa ɲini ala de fɛ ala ka sini kɛnɛya ni laban ko ɲuman di sa ma la loi même kan ka ayiwa minimum parce que aw bɛ ka ni ma forcer million 200 faga n bɛ fɛn bɛɛ ye ala fɛ diɲɛ kɔnɔ ala ka taa si ni ma million 200 faga wa n'aw ye min kɛ o de ka ɲi o kuma o million 200 la n bɛ se ka million 50 ta dɔrɔn ka di Bigini ma ten a bɛ ni da la tɛ n cɛ ayi tout le c'est-à-dire a bɛ ni même ŋunu fɔ aw minnu bɛ Bigini kɔ à partir d'aujourd'hui ne fana dugawu de kɛ o i b'a sɔrɔ ni ala tun million 200 nɔgɔya ne dans quelques années de s'attaquer à Bigini Anu b'a Bagaga dɔn ni mais ne ni répond pas comme si Bigini ni ala bɛna dɔgɔya ninnu nɔgɔya ne ko ne tɛ million 50 ta o la k'o di Bigini ma ne fana b'a ɲini ala fɛ a kana nɔgɔya ne c'est-à-dire bɛɛ y'i ka to bannen yan i bɛ ko min kɛ i y'o responsable
Moi, je demande à Dieu de ne jamais me donner si je ne vais pas prendre 50 millions et donner à Bingini. Je suis sûr que je peux faire un live. C'est sûr et certain. One love. On ne veut plus attendre dans la bouche de quelqu'un. On ne veut plus attendre. Machida kono. Ndabla. Il faut avoir des personnes qui te critiquent. Qui essaient de dire oui quand tu es quoi. Ah ouais fait bégager bégager. Arrêtez de dire que non. Non dans ta musique kono. Anga boy réseau. Non non réseau quand c'est qu'on veut la buzz. Non non réseau quand c'est qu'on fait les critiques. Non non ati se kana ko ibe tu artiste ko ko ni kuma kera ko be toute personne qui essaie on vous répond par lettre ate gelare voilà walju tara one love donc à degré salam alaikum à vous tous voilà et 11h30 c'est là Dogerati